bolo ko parce que ka famille ne dɛmɛ nga bara sɔrɔ ko ba to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ jɛnatigɛ la ka sɔrɔ man saraw la hamina ngo min bila I b'a fɔ la ka miseli turu la cɛ b'a k'i ye kana bon jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ni ye muso in furu n bɛ tasuma b'a da I tɛgɛ kɔnɔ. Pack Shop, sponsor officiel de votre film. SK Couture, 73 73 21 83. Fiancé Abdel. Sanduru Kanu. Abdel n'a somɔgɔw bɛ fɛ ka ne layɛlɛ yiri kan k'u b'a ju tigɛ ni ne bɛ Abdel a lasigi a sentigɛ fila kan k'a yira a la ko diɲɛ tɛ to bolokoli ma a bɛ ne de ta soit min dira ma a b'o de bila soit a ka ɲɛnamaya b'a kɔfɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ Abdala bɛna dɔ nɛnɛ nin bɛɛ la. Allo Abdel yɛrɛ a bɛ place o place la ko ne fa ka laɲini de y'a to n'a y'o place sɔrɔ a bɛ nin fɛn fɛn la diɲɛ kɔnɔ ne fa de y'a to a ye nin bɛɛ sɔrɔ mais Abdel tɛ n b'a sigi a sentigɛ fila de kan a tant que ne fa ka wari bɛ ne fa bolo Abdel tɛ a bɛ sigi a sen fara fila de kan k'a sigi a filanw b'a dɛmɛ kare kunna fo diɲɛ ka yɛlɛ a la de fɛn fɛn y'a ye cogo ɲuman na f'a bɛɛ ka tila ka dɛmɛ don a ma a tatɔ ye jinɔgɔ kɛ mɔgɔ minnu ka mobili la f'olu ka saraka d'a ma a tant que ne balolen bɛ dugukolo kɔ kan. Kɛra directeur des ressources humaines de IFA ka entreprise la. Ne de kun bɛ ne da fɛ e fɔlɔ kɔnɔ ne da fɛ donc o ɲana yɛrɛ de mais a bɛ fɛ k'i nommer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan nin bɛɛ kɔfɛ. Ah bon? A y'a fɔ dɛ a y'a kuma fɔ n y'a ŋuɲuŋuɲa na ni mama daminɛ n y'a mɛn o da a m'a fɔ n ye fɔlɔ dɛ. Ah o ye kibaruya duman ye ni baara de kɔni b'a to a bɛ poste di yan ka se sanfɛ ne bɛ nin baara in kɛ fo ka tɛmɛ a dan kan a yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ tɛmɛ nin bɛɛ kan. Ko ten ne. Oui. O ɲana yɛrɛ de. Merci beaucoup chérie. An b'a kɛ cogo di? I bɛ tila ka passer so wa? Awɔ ne bɛ passer so. O sɔn ka diya n ye kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ baro caman k'o la. Inchallah. Bisous. Dini defense Samir la tugune dina bedina nga Samir be jane ki ko ngoro ta c'est ni tu écouter mali be ani nyoko be avec chef fini kala avec muso fini kala
aga fini de servi anta jamana de ta fransi anta États-Unis anta Italie anta jamana de mo ko te la création da avec fait comme quoi comme il barakura dambe il comment to ba changer donc avec la fini bi changer amo bo da c'est la oui madame merci takile le ya bayale ni bolu da c'est la sami ki ay denevo e mara ali completante nini na ega samile ja wow ni ga ni kule ni leje ya ni ne ki ko ba ega tu mon frère finissez essayez de bien oui ah d'accord Zenel wow ni bena ni parila no merde ayi fini mani bizimata tema usekalanta ibululu ngala wow ina shiri parlasa et non parla yoro amasiga ton pesa ibi se ko niyan jangan labante ni era bore no sama tan ni sore ai deja so merci la mesi kala la sa turu eta ini ni mesi tabali awo wa chef fini fara muso fini mo ba be kala ko so tadi era ko fini be kala be ika milan shere ke chula so wero kala tanya bi fene oh ato ko bala biro ko nai faga biro le ai mo ko fe era di ya d'accord désormais ga fini be kala tu mutirdi jara na to wala wa mamba boni ko te drama ni kile era to en la ko ba iga jutti kan ni kile ni jara merci beaucoup je ata habla mucho con o está tu man chanje sen ila abele ta no ko Baby, attendez. Monsieur Touré. Oui. Merci, on est là, il est bien. merci Alors, la montre voilà. Il est là, il est là, d'accord il est là, mariage là. Ah, merci. Merci beaucoup. Ouais. Nera como ulilo. Aha. Okadia. Como chacha ju que era amena. Ne me fega mera ju program da be bulu chugudi. Ne kun kono. Ni me ga mera ju bela retardé. No ge bara ko po yo benya na bo.
Zainab. Abe hakilla. Wa commentateur tuguni. Mariage yɛrɛ mana kɛ yɛrɛ wa bɛ sɔn kɛ DG entreprise DG ne kɔnɔ dɛ. Ah bon. D'accord. Aben kono nga musokɔrɔba fana ko ma ko n ka taa bɔ a ye village la. Bon ne kɛmɛ k'o programme ni weekend na. N'a tɛ k'i ma baasi ye tu bɛ se k'i labɛn ni weekend na an bɛ taa bɔ a ye n bɛ profiter o la n b'i présenter a la. Abdel tagali ka di ne ye mais ni kurusini ka di ka mariage bɛ yen dɛ ne tɛ se ka taga. D'accord, pas de problème. Je l'ai mis à yamé. N'a qu'à tu vas me n'enseigner. Le programme est mis en train de nous faire. Inch'Allah. Il y a une telle jara. Jara. Suguru bala. Ah, un téléphone ya. Atikera. Numéro est quoi nous Jano? Un peu dans ça. Auto inchigoli. Numéro est quoi ni bête qui donne non ma. Oui. Si tu t'abaras là. Nana. Ah, Chena. Ba. Ah, Ablay. Any for massa. Iboro mo. Iboro be. Nse. Jo e kunya na film menena de. Wallahi. Brava. E gara kamale ne de. Akora ba ala doni saw. Uri basi tawla no. Basi ko ita alhamdulillah. Ala kana basi kana. Ibe ano? Mea. Ibe ki mamso deme. Du courage. Ale ne beto ka chimisani nunu kel. Vraiment. Ma, kuri basi tila. Basi ko ita alhamdulillah. Nse. Ablay. Akunkera famare. Wallahi ma kera famare. Nine kuma ewele ekunte re. Ma mbena ke. Kata duguba kono na jaye kateme burusi kono na ka imado o maisa. Ha? Ma, wallahi nyana fin bare tumenena. Yoro. Mais ibaro duguba kono na bara soro ku ka gelen ibe dossier déposer ou be laidu tay bi siki kama kono finalement ate abouti foila. Ah yemu fo o ye chen. Parce que aga bara in fene fleni no kera o fene ba on fene deme. Yoro de. Awo. Voilà. Wani bara ma soro ambi fen fitini mun ke ambolo fe o de fene be se ka chika na ya no sino o ye chen ne o ko ni parce que be don ni mun soro ba ma woy o fene be on fene deme ya. Voilà. On fene te na o te ke ya fe ko parce que on be ya no kono ni kasika nunu ni fe nunu olu de fene be on nya na je. Ma konon kasika ngo e herede. O fene che iga kuma ye che mere. Ni sulla ga biliga konon manga me ani suman ya tiru ya sumale no chugori. Che na o ye che. Ni warbe no wan mo ga to ga ni daya no. Bana o ye che ali sala ga bara o yiriwa. Amina rabbi. O fene be segen o. Sira in kujukuju amanogo. Ya mano wan. Aga gele doni. Kari ni sira ko. Amanogo. Ya fiteni. Burama. Shonta ikata jiwa kolana ikana di bengema. Bra. Che. Afena kera kamale ni re. Akera kamale ni. Kurati tora ndema. Abe kolokolo tora de da. Ma wara msani fe me portefeuille ko na ba beta. Ha? Model. Yoro kwani o fena eche imene. Ame wara msani nunu mara olu de kama o. Abe ka chokodi. Ya kera kamale ni. Setu nabi demaka nakoni labe. O kwani. O ya wana ke chuko chuko ame fere ke wa fena bena ta dugu ba kono na sana. Inshallah. Abla ni ne kumweli. Ma. Ne mi weli basi yela. Ala kana ke bashi.
ne ko mago bɛ mɔden dɔ la mɔden dɔ bɛ n bolo o ye ne balimakɛ mɔden ni ne yɛrɛ kun sera ka n mɔden ye n ɲɛna tiɲɛna o kun bɛ diya ne yɛrɛ abila ye ma o kumana Burama tɛ mɔden ye Burama ye ne mɔden Burama ye ne mɔden fo ka su ka dugu jɛ mais ne kun kan bɛ e abila yɛrɛ de fɛnɛ ma a faamuna ma ne tun m'a ɲɛ f'i ye nka wari y'an da fileni sa Buisa an man ka mɔgɔ sɛbɛ kuma na wari ka di ye kojugu Bura na filɛ ye joli bi naani filɛ ne wa nin dɔrɔn de ka d'a ye ma ye mɔden tɛ e cɛ tɛ yan n cɛ don a bɛ n tɔɔrɔ kojugu n y'a f'i ye cogo min na n yɛrɛ tun bɛna na ni dɔ ye ka na a présenter la yan nɔ mais malheureusement a occupelen tun don ni week-end in na a ma se ka na mais ni n taara ma ne bɛ n ka muso furu fɛn bɛɛ sigi sen kan ni Ala sɔnna ma a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ Abilaye kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ ne kun ye sarata de ma minɛ e ye sarata bɛ burusi kɔnɔ yan nɔ a bɛ ne ka ko bɛɛ lajɛlen dɔn a bɛ se n'a don cogo la est-ce que Bamakɔkaw bɛ na se ka Bamakɔka den bɛ se ka na ne ladon i b'a fɔ o togoya ma an bɛ don min na ko bi burusi kɔnɔ den ta ka taa n'a ye duguba kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ ne ye sarata ye cogo min na kɔni den ladamunen don nka ne bɛ ka min f'i ye ne fana ye n kan don o ma mɛnna dɛ ne fana dun ye sarata ma minɛ e ye a mɛnna e bɛna sɔn k'a fɔ ko e bɛna ne jafa k'an sigi malo kɛnɛ kan o fana ma ɲi dɛ ma n t'i malo n t'i sigi malo kɛnɛ kan mais ma ne ye n kan di min ma san joli joli o fana ko bɛna kɛ cogo di bon e ba mun fana ye ne fana ye n'a fɔra ko ne fana ye sarata ma minɛ sarata bɛ ne bolo ya a mɛnna ale bɛ ne ladon cogo dɔn sarata kɔni diyara ne ye ne k'a ma minɛ i ye ne ye sarata ma minɛ i ye ma minɛn dɔ da jɛngɛnna a kɔnɔ fɛn ma bɔn o diyara n ye e ye ne woloba de o ye tiɲɛ fɛn min ka di i ye o ka di ne ye sufɛ o ka di ne ye sɔgɔma san kɔni ni n seginna ka taa Bamakɔ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna nin résoudre cogo min na dun y'i jilaja i k'a lajɛ dɛ ma ni n seginna n b'a lajɛ sarata ninnu fɛnɛ filɛ nin n'a y'i ja a bɛ se ka taa waati kɛ i kɛrɛfɛ a bɛ se ka na waati kɛ o fɛnɛ bɛ se ka kɛ o kɔni ye idée ɲuman ye jɔnkala o ka ɲi a Zenabu fɛnɛ bɛ Bamakɔ ne ye n kan d'a ma hali ne ka baara sɔrɔ sisan Zenabu fa ka cɛsiri ne bɛ ka baara kɛ Zenabu fa ka baara yɔrɔ de la ni nana nin muso furu kuma fɔ a ye a bɛ gɛlɛya dɛ e bɛ baara kɛ Zenabu fa ka baarakɛyɔrɔ de la o tuma na e ye wari fisaya n'i ba ye tiɲɛ don i bɛ baara la i bɛ ne dɛmɛ mais muso furu in fanfɛla fɛ e fɛnɛ k'a lajɛ ni ye sarata kɔni diyara ne ye n tɛ fɛ i k'an malo
ma nyame nin segina ka taa a bɛ ɲɛ cogo min na an b'a kɛ ten n'ala sɔnna ma inshallah i ka o kuma diyara n ye. Hello Zainab. Abdul. Ko be cogo di? Baka. Nere ku sirana de nimbe na tike so. Ah bon? Aw. Ima do sira na réseau ko problème bare be no kabi sogoma mbora réseau tun tigelen do trajet bela réseau tigelen do. Oh. Oh na nyuma nana. Mais c'est que n'est pas de quoi vraiment. Nere bi salona kan kuna benin klana menadi. Ebe gana ya. Bon, est-ce que ato shini ame bo nere mako bari bila quoi mako bila kuma dola. Bon, mako bila akadi an kuma yare de. Voilà, chini miwele. Voilà, en tout cas, ame bo amita restaurant. Voilà. Comme ça, on va essayer de faire l'offre. Ok, allez, bye. Ok, bye. Même dans le fond, tu veux. I don't think you're fully body. Iya, enggak. Mau kan muka jitu nggak dituru. Kadi deh.
Mais e yɛrɛ kun tɛ ka wala wala t'a dɔn min b'i la i t'i cogo kɔrɔ ye dɛ mun bɛ yen an bɔra kabini heure jumɛn ka taa an baladen ka taa restaurant na ka fɛn bɛɛ kɛ i ko kuma b'i bolo i bɛ n'a fɔ ne mais i tɛ ka se ka kuma mun bɛ yen Zainab ne de tun y'i wele ko n bɛ fɛ ka kuma f'i ye nka kuma in gɛlɛya kama n dɛsɛlen don k'a fɔ Abdel kuma fɔbali tɛ a fɔ ni kuma jugu tɛ Zainab ne bɛ ɲɔgɔn kɔ ɲinɛ san joli san 5 imagine san 5 kɔfɛ ne ye projet caman ta ɲɔgɔn fɛ ka furuko projet fana tun b'a la Abdel bɛ fɛ ka mun fɔ Zainab ne somɔgɔw de filɛ ne ka ne wele ja ko depuis ne denmisɛnnin ma k'u ye muso ma minɛ ka bila ne ye ko fɔ ne k'o muso de furu sisan est-ce que fa tɛ la Abdel e bɛ fɛn fɛn la ka baara sɔrɔ ne somɔgɔw hali bɛ mobili min kɔnɔ ne somɔgɔw bi de sera k'e somɔgɔw bɛ ka muso d'i ma Zainab n famusa n bɛ ka bolo kana magana mais Zainab i tɛ se k'a faamuya ko famille t'i lamɛn famille t'i lamɛn famille ma e ne ɲɛ yira ɲɔgɔn na ne y'e kɛ fɛn ye famille b'o dɔn ko ne de kɛ fɛn o mais bi de sera e bɛna ko e ka muso furu ko kuma k'e b'o fɔ ne ye n bɛ fɛn ɲini f'i ye i b'a bila i kunna Abdel i b'a bila i kunna n'i ye muso in furu n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔnɔ Zainab n famusa ayi kana magana n t'i lamɛn yɛrɛ n t'i lamɛn fɛn bɛɛ fɔ muso furuko n t'i lamɛn fo su fi su n'i ye mɔgɔ ladon n b'a bɔ baara la Zainab a tɛ ɲɛ fo nin furu in ka kɛ koyi ne k'i ma ko ne somɔgɔw ka kuma do don ne tɛna somɔgɔw ka kuma bila n ɲɛ moi je m'en fous de ça tant pis i mago tɛ ne ka famille ka kuma la ne mago t'i ka famille ka kuma la mais elle se prend pour qui celle-là n mago t'i ka famille ka kuma la e bɛ poste fɛn fɛn na à cause de ne Jɛnɛba e bɛ mun kɔ n y'i kɛ fɛn bɛɛ mais mɔgɔ tɛ taa waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya kɔnɔ na n fɛnɛ b'o f'i ɲɛna mais Zainab ne hakila ko ne ye kuma silamɛya f'i ye k'o y'a fɔ cogo ɲuman ye e bolo ko parce que k'e ka famille ye ne dɛmɛ n ka baara sɔrɔ k'o b'a to ko ne tɛ se ka fɛn kɛ diɲɛlatigɛ la k'a sɔrɔ n man sara u la ayi i tɛ se ka foyi de kɛ foyi den kelen bon Zainab mets en tête que nin furu in nin kɛra ka ban wa segin cogo foyi de tɛ yen nɔ n fɛnɛ b'a f'i ɲɛna bi i b'o bila i kunkolo kɔnɔna na ko furu in tɛ kɛ ni furu in kɛra n bɛ tasuma n b'a da i tɛgɛ kɔrɔ ne y'o de f'i ye kuma daminɛ la n ko mɔgɔ tɛ waraba den ta k'i bɛ t'i sigi lafiya la Zainab n bila kana magana n bila merci n'i bila mais Zainab nin furu kelen nin bɛ kɛ dɛ fo ni ne sara fo n'a kɛra n su ye sinon ni muso kelen ne b'a ta an hakili la n ko diɲɛ de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka kuma lakali ye cogo min na n ma bila diɲɛ tɛ ne ne ka di ye i k'i somɔgɔw lamɛn k'a fɔ ko u ye muso ta k'a d'i ma i b'i diyaɲɛmuso de furu awɔ donc ne ka n somɔgɔw ka kuma bila ko e diɲɛya kama ne bɛ kɛ fɛn kelen min ye dɔɔni kelen ma kɛ ani pɔsi ni mobiliba ni fɛn bɛɛ di e ma i y'i somɔgɔw ka kuma lamɛn rectifie tes mots i ma ne kɛ fɛn dɛ n passera n somɔgɔw ka sira ye là d'accord mais ne ye n ka kalan de kɛ pour que n ka poste sɔrɔ Zainab o ni furu tɛ ɲɔgɔn ye sira la ni ne fa tɛ i tugura ne kɔ mun na i ye utiliser k'an bila i tugura n kɔ fɛn kama fɛn bɛ n fa bolo fɛn bɛ n ba bolo
Donc bene utiliser I kelen ka fɛn sɔrɔ kuma min na I b'a fɔ na ko famille ko ka muso di ma an ka kuma yɛrɛ bɛɛ yan yɛrɛ mais kuma kelen de fi ni y'a kɔrɔbɔ I bɛ taa lahara sɔni bɛ taa lahara muto bɛ taa lahara an si tɛ taa lahara wa nin bɛ kɛ an saba bɛɛ ɲɛna kan bɛn est-ce que Abdel ka kɛnɛ bon a bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka tila ka taga k'an fa ka I kɛ fɛn ka tila ka fɔ k'i b'i ka muso furu ka kuma fɔ ne I tɛ diɲɛ dɔn walayi I bɛ ko yira nin na a ka jan diinɛ cɛbakɔrɔ bi dɔn ka ban ja cɛ yɛlɛma bolo kan ayi Abdel min tun bɛ ne fɛ nin t'o ye wa a ye nin bɛɛ fɔ ma ka tila ka taga ka ne fa ka wari to yen ka ne ba ka wari to yen nin furu kelen Ala fo ni Ala de t'a dɔn ko ne Abdala dɛmɛ tiɲɛ kama n'o sen jɛla o bolo jɛlen nin ko kelen in tɛ yan an b'an sigi an b'a lakali diɲɛ b'a fɔ mais on verra Yɛrɛ sera sarata baasi tɛ yen labɛnnen don ni sɔgɔma joona in na i ma dɔn nin vaccine kɛmɛ k'i minɛ i fɛ ka baara yɔrɔ la kelen i sigi ɲɛ sarada a ka kan an ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye sabula ne ne ma ɲɔgɔn dɔn ka ca ka mɛn kuma dɔw bɛ yen nɔ a bɛɛ tɛ fɔta ye nka adamaden ni dogo ni su y'a dogo a kobaga la nɔgɔlen bɛ taa lahara effectivement donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ ka kan ka caman f'i y'a la yan'a ka kɛ surprise ye ma e bɛ ka ne lasiran ne walima mun bɛ yen nɔ non siranya kun tɛ nka ni n lamɛn i bɛ n faamuya sarata yanni ne k'i furuko layidu tun bɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne woloba ka kuma kama n y'ale ta dansira et puis hali ne bɛ baara min na sisan Ala n'olu sababuya de n b'o baara la tile fila na n bɛ ka ye o ko fɛnɛ bɛ ka yobo yaba cogo dɔ la a somɔgɔ minnu bɛ baarayɔrɔ la si tɛ k'i ɲɛkɔrɔ jan kɔrɔ nka ne kɔni da ye n ka baara kɛ n ka sara sɔrɔ mɛ ma dala nin ko mɛn ta don dɛ hali n'ale ma kɛ ko mɛn ta ye n bɛ baara dɔw kan n bɛ kun ɲini sabula ɲɛ bɛ ninnu na cogo min na n ko bɛ sɔn ka dan sira la a ka di n ye I ka to n kɔrɔ an k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye même si ça ne va pas ne ni e de ye dugu kelen mɔgɔ ye ne fa ani e fa olu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la tɛnɛ dun ma foyi fɔ ne ye nin ko la yan'a ka se nin ma ne y'a f'a ye nka ko depuis e ka dɔgɔn k'a ye e ma minɛ ne ye pour que n ka na ale dalakan sɔsɔ n sɔnn'a ma wa I dun fɛnɛ bɛ ka diya ne ye hali sisan n'a sɔrɔ I ye mɔgɔ ladamunen I ye mɔgɔ faamuyalen ye donc ni ko kɛra cogo min na a kana na bali la ni y'a faamuya a diyara n ye I kana taa yɔrɔ jan yan nɔ dɛ I mago bɛ se fɛn minnu ma o b'i ka cuisine kɔnɔ déjà ne bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ taa nansan kɔni na o tobi kɔni bɛ kɛ ne fɛ ne ka mun tobi ka bilen ye n'i ye fɛn fɛn tobi ka dilan o bɛ diya n ye
Meta barara ala ka yɛrɛ fɔ Ala ka garisigɛw. amina ya rabbi Ala ka segin ni amin Abdel ne nana mun bɛ yen ne tɛ sigi n'a ma ɲɛ i nana i sigi sa ayi ne tɛ sigi ne sigi ka mun de kɛ ni ne sigi t'a dɔn n nana min ayi ne tɛ sigi Abdel bɛ min fɔ k'a fɔ yan fɔ n jɔlen n'i tilala n bɛ taa i bɛ la ala kama sigi ne tɛ sigi jɔka kuma tɛna nin ɲɛnabɔ sa i bɛ la ko de tɛ ka na n wele ka na manamanakan fɔ manamanakan tɛna i sigi i bɛ la Zeynep. Bon, tout d'abord, me yafa deli kɛ. La dernière fois, n y'a fɔ kuma na ka taga k'i to. N ye semaine caman kɛ i b'a dɔn a ka di n ye ka publier ka explication di mais n tun t'a dɔn i bɛna na réagir cogo min na. Hali sisan kuma kelen de don. I bɛ taa. Ala kama. Kana kɛ ni tension ye. A faamuya k'a fɔ ko nin décision ma bɔ ne la. Sinon ne b'i fɛ trop. Wallahi, ne b'i fɛ trop. Décision bɔra ne parents de la. E yɛrɛ b'a dɔn ko ne tɛna se ka n parents ka kuma bila ko fɛn wɛrɛ a faamuya sa. donc Abdel ne ko muso ye teri e ma dala ne ko muso ye teri e ma dala An tɛmɛna yɔrɔ la Zeynep. an tɛmɛna mun Sabula saraka bɛ ne ka so déjà. San kuma bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn ne bɛ fɛ i ka ne faamuya dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ parents ko de don. Nin furu in kɛra a banna i kɔni b'a dɔn ko ji bɔnnen don n tɛ se ka jɛ. donc Abdel ne y'a ko ne ye muso furu ko n bɛ tasuma da e tɛgɛ kan e ma dala ne b'o de f'e ye kuma bɛɛ ko mɔgɔ tɛ waraba di ka t'i t'i sigi lafiya la ni kuma in f'e ye a mɛnna bamanankan de don mais i tɛ se ka faamu quoi Abdel ne ye muso in ɲɔgɔn na déjà i ko k'a donna Abdel ya hakili tɛ min na o bɛ bɔ a kɔnɔ dɛ Abdel e ma miiri dɛ e ma miiri don min e ni ne bɛ ɲɔgɔn e ma miiri o don ma dɛ Miirila la sa. Abdel bɛ bɔ ko burusi kɔnɔ ka na ne k'e ko k'e jɛ Abdel mɔgɔ b'i ba i masa ka kuma ma dɛ Ka ban masa ka kuma ma. mɔgɔ Zeynep. b'i ba i masa ka kuma ma jɛn ko la Ne k'i ma n ye ka di Abdel ne ko ye. ne ka di ne man di ye ne y'o de fɔ toujours kana to ka mɔn in bi a man di ye de ne ne ka di hali ni masaw bɛ ba la i bɛ ne ta mais n bɛna kuma kelen de fɔ Abdel ni hɛrɛ fara la dɛ ni hɛrɛ fara la
fo ka fɔ i ni hɛrɛ fara donc i fari yɛrɛ la i ka fara i yɛrɛ la i bɛ ne wele ka na fɔ ne ɲɛna ne tɛ se ka sigi k'i lamɛn ne ba ala kan kisi janfan jugu de ma janfan ma ɲinɛ ala kan ne kisi janfan jugu de ma janfan ma ɲi ala kana ne to janfan jugu de la ko janfan ma ɲi malidenw yo janfan ma ɲinɛ ala kana ne to janfan kɔlɔn de la cɛ to atala u ka buruju kɔnɔ muso furu o buruju kɔnɔ mɔgɔ dama wɛrɛ u to gu ka furu kɛ e yɛrɛ i valeur ka bon mɔgɔ ma i bɛ n'i sigi i b'o kɛ ni kasi fo a ma n'i sɔrɔ na i b'a dɔn a bɛ min i la ne kamo de mo a kɛra cogo di i sera ka la convaincre ya ko n'a kumana nka convaincre ko e yɛrɛ b'a dɔn ale jamanen no cogo min na mais n ka cɛ i dun ka ɲi diya ka la convaincre dɛ i b'a dɔn i ka patron wa den man di de ye Mohamed e b'o dɔn o mais i b'a dɔn jamanenya sugu min b'a la
n y'a tenté en vain k'a ye ne to kuma de la ka wuli ka taga ka sira fɛ wa menace sugu b'a la Zen a ka bon hakili ma so kukura yɛrɛ mais n ka cɛ dans tous les cas e kun kan k'i jija cogo sugu bɛɛ la hali ni dɔ in n'o y'i parents ka maminɛmuso de ye k'a d'i ma e y'a kɛ cogo min na e kun man k'a kɛ ten tɔ e kun bɛ taa n'a ye molo ka essayer ka dennin la convertir parce que e yɛrɛ b'a dɔn sa dennin fa a ka den man di don dɛ. o ye tiɲɛ ye mais i fana kan ka se k'a faamuya k'a fɔ cɛ ne bamuso ka ko ka gɛlɛn surtout ale ye mɔgɔ lujuratɔ ye ni nana ka na a ladimi sisan i bɛna na a ka kow lawuli donc c'est pour cela n y'a essayer ka la maman ta kɛ ka bɔ yen nɔ fɔlɔ quoi tu vois. Abdel ne ma ba i ka kuma ma dɛ mais au moins e kun bɛ se ka silamɛ furusiri kɛ nin na o côté ten tɔ fɔlɔ i m'a faamu ou bien soit i y'a proposer dennin ɲɛna i bɛ se ka kɛ deuxième ye o baden de b'o kɛ Bamakɔ yan bi na ou bien ne kɔni bolo o idée fɛnɛ ka ɲi. i b'a ye ale ka arrogance dɔn n'a sɔnna o ma c'est pas mal. i b'o de proposer a ye k'a lajɛ. an bɛ se k'o fɛnɛ tenter k'a lajɛ. voilà. nka jo ka don se dun. a bɛ bureau kɔnɔ. n'an taara san. Mohamed! Oui. Aha. Do. Man kile. Somɔgɔw. Bisimila. Ayi. Kana sigi ye. Muso tɛ sigi nin kan. I sigi kɛrɛfɛ yan. Dɔ di. Karamɔgɔ. Ni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. Ni ni dɔ de ye san 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye n janfa. Ka taa muso wɛrɛ nɔfɛ. Ye. Ne somɔgɔw ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ nin ye. Ne yɛrɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ nin ye. An y'a dɛmɛ k'a kɛ fɛn bɛɛ ye. A kɛlen ka fɛn sɔrɔ. Karamɔgɔ a ye ne janfa. Ka taa mɔgɔ wɛrɛ furu. Ne bɛ fɛ i ka tasuma da a tɛgɛ kɔnɔ. I k'a kɛ yeko 2 diɲɛ k'a fɔ. Soit i ka kɔɲɔmuso labɔ soit ne ka don. Ayiwa. O kuma o banna. Donc e y'i bolola hɛrɛ bɛɛ ta ka don a la. A ye de janfa sisan ka muso wɛrɛ ta. E ka laɲini sisan muso wɛrɛ in ka taa walima cɛ in a kana sigi e tɔgɔ la. O ko banna. I sera sebaga ma. A banna. Nin cɛ kelen n'a mɛ i y'a ɲɛ la a ka diɲɛlatigɛ tɛ se ka ɲɛ a bolo. N kalela i ɲɛ. I bɛ 5000 di saraka gɛlɛn dɔw bɛ yen n'an y'o bɔ i ɲɛ cɛ ka ko banna. Awɔ. Tant que a bɛ dugu in kɔnɔ e bɛ dugu in kɔnɔ a tɛ lafiya sɔrɔ ni e ma ladon. Awɔ. Karamɔgɔ ayi ne na yɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ nin ye. N ko nin ko banna a banna. Sira filɛ nin ye n ye sira bɛɛ de ye. Nin ka ko banna nin cɛ in nin tɛ janfa min kɔfɛ a dan de bɛ kɛ nin ye. Fo ka taa s'a ka saya ma n'a mɛ e ye a ka diɲɛ fɛn foyi tɛ se ka ɲɛ a bolo. Awɔ. Karamɔgɔ i k'an jigi tugu dɛ. O banna koyi. I ye 5000 fɔ. O filɛ.
nin ko bana n'a y'a da yɔrɔ la n bɛ waati damadɔ hali waati jan tɛ nin cɛ i b'a minɛ i b'a don i kaman kɔrɔ k'i sago k'a la Bamakɔ yan i y'a faamu nin ko banna pewu e ka taa ko in tɔ bɛ ne ni cɛ in cɛ sira b'i bolo sira b'i bolo nin ye ko bannen n ye nin ko in bila cogoya min na n bɛ nin taa ten i sago bɛ sɔrɔ nin ko in na pewu sabula nin cɛ nin y'a kɛlen ka baara sɔrɔ Zainab, akile sigi sa ala kama. Ani ne t'i lamɛn kana wele bɛ kan wele bɛ na mun de fɔ ye. E kan lamɛn sa ni ye lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamuya. Ne bɛ kana wele ayi. N tɛ fɛ ka wele. I bɛ n welela mun na? N bɛna mun fɔ ye. S'il te plaît Zainab. Ayi. N lamɛn sa ni e ma ne i t'a dɔn min bɛ ne kɔnɔ. Ayi, Abdel ne tɛ fɛ ka don n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ tuguni quoi. Nka taa n ka ɲɛnamaya bali n tɛ fɛ ka don n ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ ka na n wele n tɛ fɛ ka wele Ala na kira kama. Ni ye lamɛn bɛ faamuya sa Zainab. I ye ko min kɛ i y'o kɛ o banna donc i bɔra n ka vie kɔnɔ bɔ n ka vie kɔnɔ yɛrɛ de ka na wele bɛ na wele bɛ mun fɔ ye. Ne lamɛnba ye ni ye lamɛn bɛ faamuya e ma ne kɔnɔ kuma lamɛn e bɛ ci dɔrɔn n lamɛn dɔrɔn i bɛ na n faamuya. N'i lamɛn i bɛ na mun de fɔ toujours kuma kelen de don i tɛna dɔ wɛrɛ fɔ n ye toujours ko kelen de don. Zainab a essaye ka n faamuya sa. Ne tɛ se k'i faamu. N tɛ se k'i faamu. N b'a dɔn n ye min kɛ a ma ɲɛ sa mais n'i sera ka n faamuya a bɛ diya n ye trop Zainab. Ok, je t'écoute, n tulo b'i la. I bɛna min fɔ n tulo b'i la. Zainab o kuma e kɛmɛ ka consigne de bila i fa ka baarayɔrɔ la k'u ka fɛn dɔw kɛ kɛnɛ na aw ka mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yan nɔ mɔgɔ si de tɛ k'a ɲɛkɔrɔ diyan kɔrɔ. O yi n'olu kungo de moi je m'en fous o tɛ ne ka sira o yi n'olu kungo n'olu bɛ fɛn fɛn k'i la o yi n'u kungo de ne ka sira t'o la. E bɛ fɛ ne ka mun de f'o la o yi n'u kungo ye. Zainab fɛn min kɛra o kɛra sa. Mun kɛra. A lajɛ sa e k'a lajɛ i ka se ka ji dɔɔni k'i min na i delila yɛrɛ de y'a mɛn. Ne tɛ se Abel e ne fo lahara sinon diɲɛ kɔnɔ tɛ mais Abel n bɛ ko yir'i la n ka jaabi i jɔ kundaba ye en tant que e bɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ ko yir'i la i ma sigi ko min ɲɛnamaya la ni muso ko in tɛ i ye ne taara i ka muso min ta n bɛ ko yir'i la i ma sigi ko min i ma foyi y'a la fɔlɔ i ma fɔ k'u bɛɛ b'u ɲɛ ko yɔrɔ i ma foyi digi de y'a la ɲɛnamaya la nin ye a debi de daminɛli hali n'i kɛnɛ ka bɔ baarayɔrɔ in na moi je m'en fous n'i tɛ kuma tɛ arrangement kɛ foyi i yɛrɛ ka gɛn ka taa ka bɔ baarayɔrɔ in na parce que i ka baara nafa foyi tɛ ne ka bilen quoi ne kun bolo a nafa min bɛ se ma nafa o tɛ ka se ne ma bilen moi je m'en fous ka na ne wele 2 heures ni n tɛ fɛ ka wele. Raccroché.
Pack and Shop, sponsor officiel de votre film. Ni ka daw kulo kan kɔɲɔ de cunan kan walima dengudi de cunan kan kana jɔrɔ i jigi kɛ Pack and Shop ye fɛn min ye borode dagabanaw bazɛnw ka taa fara vaxiw kan a kalalen n'a kalabali u ma ɲina fana burumusi dagabanaw ka taa fara chaîne complet saki sabara ale n'an ka varaselɛ cɛɲumanu parfum muso masiri o masiri n'i sera Pack and Shop fɛ yen i tɛ fɔ i jigi kɔ Baka Jikɔrɔ ni ACI la an jabala bɛ suguba kɔnɔna na chez Assa Javi nɛgɛjuru sira 73 12 26 46 Pack and Shop y'anw jigi fa